wala ɲumandɔn foli belebeleba o bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen fo y'a fɔ aw sigiyɔrɔ la an balima bamanankɛmɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka jira aw la ka fɔ ko ni bamanankan kunnafoni wagati selen wala bɛna kɛ minnu kɔnɔ kumaw la aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔn ka kibaruya olu de don an b'a fɔ ko ni o kuma selen ko aw dangana kunnafoni daminɛna an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye laadatigiw ye ni o ye dugutigiw ye légitimité traditionnelle olu tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn novembre kalo tile 11 de ma CICB la an b'a jira aw la k'a fɔ ko sigi ɲɛmaya tun bɛ furancɛla fanga maa ɲɛmaa de bolo colonel Assimi Goïta ni a nɔna bilala ministre fɛ ni o ye ministre de la réconciliation nationale Mali jamana tɔgɔ la Sirifula Jabaramuso tɔgɔ la Kurutum Jabate Bakari Kone an ka sɔrɔ sariya ɲɔgɔn fɛ. Dugutigiw dadalatigiw an'an ka maakɔrɔw ka don kɛrɛnkɛrɛnlen n'an ko o ma journée nationale de légitimité traditionnelle o tako sabanan baara nundonw kɛra min kɔnɔna na an ka jamanatigiw dugutigilakaw donsow fo ka taa se an terilakaw ma ka bɔ Alliance des États du Sahel la n'o bɛ tali kɛ Burkina Faso ani Niger kan o laada ɲɛmɔgɔw bɛɛ de nin kɛnɛ in saha n'u ka yeli ye kɛnɛ min n'a bonya n'a karama kun bɛ an ka furancɛla fanga maa ɲɛmaaba bolo n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye a ma se ka nin kɛnɛ in lasɔrɔ nka a ka nɔnabila kun bɛ n'o ye général de corps d'armée Ismaël Wage ye jamanatigi bɛɛ sera ne ma kɔrɔ ni tile bi a bɛɛ sera ne ma samedi don bɛɛ y'i ta fɔ an ma kɛ fila ye dɛ kuma ye kelen pe de ye an ka n'a siɲɛ ka kɛ bin kan san hakɛ min kɛra ni ɲinɛna jamanatigiw kɔ mɔgɔ si t'a da dɔn donc ni mɔgɔ sɔrɔla min nana n'o ye ka na o segin a nɔ la n'an m'o dɛmɛ an bɛ jɔn dɛmɛ an bɛ jɔn dɛmɛ an denw de don a n'an mɔdenw an filaw tɛ dɛ an filaw tɛ an denw de don a n'an mɔdenw maa ɲini bɛɛ fɛ maliyɛn bɛɛ fɛ an ka jɔ o kɔfɛ juguya bɔra tilebi an ka don n'a sɛ juguya bɔra sanfɛ an ka don n'a sɛ juguya bɔra kɛnɛma an ka don n'a sɛ Assimi Goïta a n'a jɛɲɔgɔnw ko an k'u dɛmɛ an kana kɛ ni busɔrɔta ye a kɛlen ka kɔrɔfɔta Bamako Faba sigida filanan n'an k'a ma ko commune D o Récotradi maa ɲɛmaaba kɛlen ka kɔrɔfɔta a y'a yira k'a fɔ ko dugutigiw an'an ka laadalatigiw jɔyɔrɔ kun minɛnen dɔw la nka an bɛ don min na ko bi u nimisi wasalen don nka k'a ma ban fɔlɔ dɛ laadala ɲɛmɔgɔw jɔyɔrɔ jamana ɲɛtakun bonnakun kan o ka bon kojugu n'a bɛ fɔ olu ma ko y'an ka dugutigiw ye n'a bɛ fɔ o ma ko y'an ka donsow ye n'a bɛ fɔ o ma ko y'an ka ɲamakalaw ye n'a bɛ fɔ o ma ko y'an ka dɔnnibagaw ye bon olu jɔyɔrɔ kun minɛn'u la ka kɛ fɛn dɔ ye bon ni jɔyɔrɔ minɛn'i la i kan ka dilali min kɛ hali ni k'i b'a kɛ a ti ɲɛ i bolo k'a b'i bolo ni fɛn dir'i ma i bɛ se k'a dilan ka ɲɛ parce que o ye fɛn dɔ tara k'a d'i ma bonya dir'i ma i ni min ka kan o dir'i ma donc mais bi an b'ala fo k'a barikada an ka jamana ɲɛmɔgɔ min bɛ yen n'o ye général d'armée n'o ye Assimi Goïta ye a n'a jɛɲɔgɔnw u y'u sigi k'u miiri u n'u ka denmisɛnya u ye fɛn dɔ nati jamana in kɔnɔ n'a faamuna olu kɔni kan ka min kɛ u y'a kɛ mais a dira anw minnu ma fo an k'a faamu mais halisa a ma faamu parce que an kɛn bɛ k'a kɛ bonya min dira dugutigiw ma bonya min dira ɲamakalaw ma bonya min dira dɔnnibagaw ma bonya min dira donsow ma maa caman bɛ bi u m'a faamu tradition yɛrɛ a bɛ fɛn min kan ani ko min b'a kɔnɔ maa caman m'a faamu a faamuyabaliya ye mun ye fɛn dɔw bɛ yen n'a dira aw ma aw kan ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan de ni bonya dira anw ma ɲamakalaw aw y'anw ka cidenw ye aw b'a kɔnɔ donsow dugutigiw n'u farala ɲɔgɔn kan ka se dɔnnibaaw wele an bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan jamana bɛ taa taabolo jumɛn kan an ka laadaw minnu kan ka kɛ fɔlɔ n'i y'u taara k'u d'a ma bi se k'u taara ka d'a ma ko dɔ de kosɔn o baara in a man ka dan bulon kɔnɔna dɔrɔn ma olu fana kan ka wuli ka mɔgɔ dɔw délégué k'olu fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ se ka taa an ka école la an ka danbe k'a expliquer Mali yɛrɛ ye min ye a ka fɔ mɔgɔw ye Mali yɛrɛ ye min ye o baara ka daminɛ Mali yɛrɛ ye min ye an ka t'o baara kan mais n'an sigira ten k'a fɔ ko bonya de dira mɔgɔw ma médaille donna an kana ou bien fɛn dɔw kɛra mais an b'an ka bulon kɔnɔ ten baara ti kɛ baara bɛ gɛlɛya dɛ sinon dugutigi a n'a ka ɲamakala donso karamɔgɔ ninnu jɔyɔrɔ ka bon jamana ko la kojugu parce que jamanadenw bɛ na fɔ k'u bɛ muruti cogo o cogo ɲamakala yɛrɛ ɲuman ɲuman ɲɛnama n'a wulila k'i jɔ ka kuma e tɛ se k'a sɔsɔ dɛ parce que i fa m'a sɔsɔ i ba m'a sɔsɔ e min y'a den ye e tɛ se k'a sɔsɔ dɛ donc mais n'o tununa denmisɛnninw t'a dɔn dɛ fɛn dɔw bɛ yen u b'a fɔ ko Mali kura maaw tɛ faga jamana tɛ ci
mun bɛ malikura ka manifu sensibiliser donc an b'a ɲini minnu bɛ u k'u cɛsiri maa minnu b'a nɔ la u k'u cɛsiri surakaso 2 ni ɲarɛ bonya min bɛ yen n'a ka bon bonya bɛɛ kabini Bamakɔ sigira bonya bɛ surakaso 2 ni ɲarɛ de bolo donc ni bonya fana k'a ta k'a d'u ma ka dugutigiw fara a kan ka bɛɛ lajɛlen fara a kan o tuma bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa jamana ko in na jamana in y'an ta de ye ni jamana in t'an bolo foyi t'an bolo. Hakilina jiginna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni kɛnɛ sanumanba in y'an ka tɔ bonyana ni ɲɔgɔnlɔn dɔw kɛli ye min bɛ dugutigiw nafa fɔ an ka sigidaw la fo ka taa se jamana ɲɛtaa benakun ma an ka seko ni dɔnko tigilamaw olu fana ye jama la nisɔndiya kosɛbɛ. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko cakɛyɔrɔ min ni a bɛ wele ko Timac Corporation ɲɔgɔn kunbɛba min ni o bolodalen don novembre kalo tile 19 ni ka taa bila tile 20 na Bamakɔ yan ni a bɛ mine baarakɛlaw tɔgɔ la an b'a jira aw la k'a fɔ ko baaraw bɛɛ lajɛlen furuba nundon kɛra ka bɛn ntɛnɛn novembre kalo tile 11 ma kunnafoni bɔra ka bin kunnafoni di kɛnɛ dɔ de senfɛ CICB la symposium national ni a bɛ mine baara kun kan ɲɔgɔn kunbɛba don min ni a bɛ na ni hakilina falen dɔnniyaw ka falen ɲɔgɔn na mine baarakɛlaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn tɛ cogoya min na fɛn min ye mine baara ye a ɲɛtaa sira caman ka se ka dayɛlɛ Mali jamana kɔnɔ hakaja Afrique de l'Ouest bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko Mali jamana kɔnɔ yan fɛn min ye mine baarakɛyɔrɔ dɔ o maa ɲɛma 3 bɛ kiiritigilamaw ka bolo kan min ni ɲininkali kan ka ta ka u sɛgɛrɛ ka sababu kɛ yuruku baara dɔw ye sɛbɛnfura ŋanamu o n'a ɲɔgɔnnaw an b'a jira aw la k'a fɔ ko kunnafoni sɔrɔla kunnafoni sɔrɔ sira dɔw de fɛ minnu ni olu jɛlen don kosɛbɛ Musa Fɔnba a bɛna ɲɛfɔli k'an ye o kunnafoni kan. Sanu bɔli cakɛda Dina Resolute Mining a ɲɛmaaba n'o ye directeur général ye Terry Holohan a bɛɛ bolola Mali jamana kɔnɔ Turki kunnafoni disira Anadolu ka fɔ la a ye kunnafoni min fɛnɛ sɔrɔ ka bɔ Mali kiiriko minisiriso la sanu bɔ cakɛda Resolute Mining ɲɛma Holohan ka fara cakɛda ɲɛma 2 wɛrɛw ka juma de wele bilala u mɔ Mali jamana kɔnɔ kiiritigilamaw fɛ Anadolu kunnafoni disira Turkikaw fɛ a ko a ye nɛgɛjurukupe banba ka se ka ɲɛɲinini kɛ kɔrɔ nka dugujukɔrɔ nafa sɔrɔ sira bɔli minisiriso kɔnɔ maa ma sɔrɔ min ye i da don ko in nɔ ka sanga ni sanu bɔli cakɛda Resolute Mining ɲɛma ka minɛni ye Mali jamana kɔnɔ ka fara ɲɛma 2 wɛrɛw kan nin sanubɔ cakɛda Dina in siyama sanubɔyɔrɔ 100 sara la a jɔnbɛ ni 80 de ye a ɲɛmaw bɛ ka sɛgɛsɛgɛ kunnafoni dɔw nasira fɛ ka sanga ni yuruku baara ye kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna ka sɛbɛnfuraw ŋanamu o n'a ɲɔnaw sanubɔ cakɛda in Resolute Mining maa dɔw ye o kɔrɔfɔ ngalontigiya nka Anadolu kunnafoni di sira Turkikaw fɛ a y'a yira k'a fɔ bi cakɛda Dina minnu bɛ Mali jamana kɔnɔ Mali ɲɛma kuraw kɛmɛ ka fɛɛrɛ kuraw minnu bila sen kan a fɛɛrɛ kuraw labatoli bɛ ka kɛ degunba ye u mɔ ka sabu kɛ Mali jamana ɲɛmaw na fanga na ni bi cɛ u kɛmɛ ka jira k'a fɔ Mali sɔrɔ a bɛ tila ka damakɛɲɛ Maliden nin yɔrɔ ye fɛn min ye a halala lɔ a k'o sɔrɔ ko bi fana ko in bɛ ka kɛ ka bɛn ni kuma ye kuma min ni Mali jamana ɲɛmaw y'u kɔ don u marabaa kɔrɔ la n'o ye Faransi jamana ye k'u ɲɛsin Eresila jamana ma Barrick Gold o fana ye Kanadakaw ka sanubɔ cakɛda ye sɛbɛnwɛrɛ kalo tɛmɛnen o cakɛla 4 bɛ deli ka minɛ Mali jamana kɔnɔ ka tile damadɔ kɛ Kanadakaw ka sanubɔ cakɛda Barrick Gold a kun ye tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn na ka chef wari miliyari 50 sara Mali jamana ɲɛmaw ye octobre kalo la sanubɔ nasira fɛ nka Mali jamana ɲɛmaw labana ka jira k'a fɔ a ma ka dalakanw bɔ u sira fɛ kabini san 2020 ni surasiw nana fanga na u ka laɲini de ye jamana nafasɔrɔ sira ka tila k'a damakɛɲɛ mais kalo tɛmɛnen o saralikaw ka dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira bɔ cakɛda Fire Fench o kun y'a jira k'a fɔ ale bɛ a niyɔrɔ bila Mali jamana ka bolo kan sa kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Mali tɔgɔla cakɛda min ɲɛsin mɛ dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira ko ma n'o ye Sorɛmu ye n'a sigira sen kan san 2022 jamana ɲɛmaw fɛ jateminɛw bɔra kan k'a fɔ Mali ka sanutigiya bɛɛ ka sababu kɛ diɲɛ kɔnɔ ni sanubɔ jamanaw jatira Mali jamana a bɛ sanubɔ jamanaw cɛla nka ka laban k'a ye k'a fɔ diɲɛ fantan jamanaw fɛnɛ nɔ Mali jamana bɛ jate olu fɛnɛ fɛ o ye maa caman kɔnɔ quoi.
o de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Musa Fɔnba ale ka ɲininɛw don. Angleterre jamana ɲɛmɔgɔw kɛmɛ ka jira k'a fɔ Russie jamana bɛ ka basigi tiɲɛ farafina jamanaw na ni a ka kɛlɛcɛw ye. Kɔsa in na Nansaralatɔnba Union Européenne bi ɲangi minnu boloda ka ɲɛsin Russie jamana ma. Angleterre jamana kɛtɔ ka ninyɔrɔ fara kan. A ye fɛn min sɛbɛ o ye k'a fɔ Russie cakɛda bɛ cakɛda la ɲangi bi ɲɛsin olu ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna. Russie kɛlɛcɛw minnu bɛ farafina n'a jɛkulu bɛ wele ko Africa Corps ko kɛlɛcɛw minnu y'o ye farafina dugukolo kan ko bɛn ni basigi u kɛn bɛ k'o tiɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Libi lakanabaliya y'u sababu ye ko Mali jamana kɔnɔ ko lakanabaliya y'u sababu ye yan Centrafrique jamana kɔnɔ fana ko lakanabaliya y'u sababu ye nka ko nin jamana saba dama tɛ farafina bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ko farafina gun bɛɛ lajɛlen bɛ farati la lakanabaliya farati ka sabu kɛ Russie kɛlɛcɛ ninnu ye dama minnu zɔmin ka ja olu ko Angleterre jamana ɲɛmɔgɔw ka nin kɛ u dalaka ye yɛrɛ kɔnɔ gwɛngan do u fɛ ka maaw laɲinɛ u ka baara kolonkɛlen dɔ kɔ kɛlɛbolo kɔnɔ kɛlɛbolo min bɛ wele ko OTAN n'a ɲɛkun bɛ Amérique jamana bolo u ye tiɲɛni min kɛ Libi jamana kɔnɔ ka Muammar Kadhafi fa ni ka Libi jamana filenkolon di ka dakolon di san 2011 n'o nana ni farafina cɛcɛ kana jamanaw ɲamini ye ka sabu kɛ maramafɛn yɛrɛ kɛra farafina cɛcɛ kana jamanaw nɔ jarawelejakulu fɛnɛ sina ka caya kana Mali ni Burkina ni Niger ani kwajira yanfa jamanaw Beninw ni Togow ni Ganaw ni Konowariw danjɛw bɛɛ kɛ faratima yɔrɔw ye o ma sɔminɛw y'a jira k'a fɔ Angleterre jamana a k'a dɔn k'a fɔ a niyɔrɔba yira farafina ɲamini nɔ kɛlɛbolo OTAN kɔnɔ Libi cili lɔ bawo ma nana masumane baden de fara Libi jamana denw na ma nana masumane baden de fɛnɛ fara farafina cɛcɛ kana jamanaw denw nɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ septembre kalo tile 28 tɛmɛnen diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka laadala lajɛ ta ko 79 senbɛ Mali jamana nɔnabila kɛnɛ kan a y'a jira k'a fɔ OTAN kɛlɛbolo a ye kunfɛtɔ baara min kɛ Libi jamana kɔnɔ ni Libi jamana tili ye a ma kɛ kɔlɔkɔlɔ magosa ye farafina mɔ Mali nɔnabila diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies la a y'i ɲɛ jɔ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw nɔnabilaw ɲɛla ka nin lase u ma. Bi kunnafoniko nasira a diyagoya fanganama de don Nansarala setigi jamanaw bolo fɔ i ka diɲɛ ye olu ka yela la u ka kunnafonidi siraw kalen ka y'o de ye nka bi Russie kunnafonidi sira Sputnik o kɛn bɛ bolomada yɔrɔ ye bi ni kunnafoni dɔ bolila jamana dɔ kan kunnafoni min tɛ kunnafoni jɔlen ye kunnafoni jolen tɛ fɔ yɔrɔ b'i bolo o ye Russie kunnafonidi sira Sputnik ye o ye ko ɲuman ye bi nin ye Burkinakaw ka minisiri ka kuma ye minisiri min ɲɛsin bɛ Burkina ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw ma n'o ye karamɔgɔ Jean-Marie Traoré ye k'a to Russie jamana kɔnɔ Russie ni farafina minisiriw ka lajɛ dɔ senfɛ min bɛ farafina ni Russie ka jɛ sinsinni ko fɔ n'u ko ma ko conférence ministérielle du forum de partenariat Russie-Afrique a ko Nansarala kunnafoni disow ɲɛjugu ɲɛɲuman u bɛ kunnafoni de diyagoya don maa hakili la f'i ka sɔn a mɔden ka sabu kɛ Nansarala setigi jamanaw ka laɲini y'o de ye a ka yetaw ka kɛ kelen ye diyagoya nka Russie kunnafonidi sira Sputnik bilama ale b'a to hakili jagabɔ ka kɛ kunnafoni dilen ka bi maa min bɛ yen ni ko tiɲɛ yɛrɛ b'e bolo min bɛ Nansarala setigi jamanaw ka kunnafoniw nkalontigiya kuma da b'i bolo sa k'i ta lase yen o ye Russie kunnafonidi sira Sputnik ye a ko bawo ni ko kɛra a ka kan hakili ka don yɔrɔ sɔrɔ kɔrɔfɔrɔ a kana kɛ fangelema ye bɛɛ ka hakili jagabɔ kɛ ko kɛlen kunga nka bɛ se ka ye kuma yɔrɔw minnu nɔ fiɲɛw bɛ se ka furakɛ kunnafoni yɔrɔw minnu nɔ wale kelen ye nin fɔ masɔn nin y'a ɲɛ yɛrɛ de ye wale kelen ye min fɔ a ma fɔ ta kunnafoni kɔrɔ n'o kuma da ma di maa mɔ bɛɛ o ye kunnafoni kɛlen ye fangelema ye wa ko bi Russie kunnafonidi sira Sputnik bɛ k'o jɔyɔrɔ in fa kosɛbɛ Burkinakaw ka minisiri karamɔgɔ Jean-Marie Traoré ko fɛn min bɛ k'ale yɛrɛ kɔnɔ gan a kɔni y'o kuma ɲangoronjiya fɔ ni togoroko maaya ye a b'i n'a fɔ ɲaari labɔ fana k'a bɛ se ka faamu cogo jumɛn ni Nansarala kunnafonidiso ninnu k'u to fɔ u ka jamanaw kɔnɔ Nansarala ani farafina cɛ kilomɛtiri bayirikaw don nka u b'u to u ka so u siso kɔnɔ e min bɛ farafina yan
k'a dɔn k'a fɔ wo bɔ bɛ e ka so bili la k'u to nazarala k'o wo jira e la k'o ye kɔnɔ gwango ye. Congo Brazzaville ni irisila jamana fɛ jɛ bɛ ka kɛ bonya de kɔnɔ, a bɛ ka kɛ karama de kɔnɔ, wa bɛ ka kɛ ni jamana ye n'o ye irisila ye, jamana min ma deli ka farafina jamana kelen jɔnya wale kelen k'u mara yan'u ka yɛrɛma hɔrɔnyaw ka taa u fɛ. Ko ye danfara ye irisila jamana ni nazarala setigi jamana tɔw cɛ. Nin ye Congo Brazzaville kaw ka ministre ka kuma ye, ministre min ɲɛsin bɛ Congo Brazzaville ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔ mo Jean-Claude Gakoso irisila jamana kɔnɔ lajɛ dɔ senfɛ irisila ministrew ni farafina ministrew cɛ min bɛ ka kɛ sosi. A ko irisila jamana kabini kuma min a bɛ wele ko URSS a bɛ ka farafina jamanaw dɛmɛ, wa Congo Brazzaville bilama bɛ jɛ min na ni sini jamana ye. Congo Brazzaville bɛ ko jɛ kelen de fɛnɛ nu doni irisila jamana ye, jɛ min bɛ kɛ fan filaw ka nafa kan, bɛɛ lajɛlen ka bɔ sɔrɔlen numɔ, bɛɛ ka bɛɛ bonya, dɔ kana dɔ filɛ ni tigɛ n'a filɛla ye. Se bɛ n ye ni maa min bɛ jɛla ni farafina jamana don, n ka namugula sogo don, a ka di n ye cogo min na n b'a kɛ ten, ko irisila jamana ni Congo Brazzaville ka jɛ tɛ ka kɛ o kan. A ko bi ni irisila jamana a kɛn bɛ ka a kunungo URSS hakilina ta n'o ye farafina jamanaw dɛmɛni ye, k'o ye ko ɲumanba ye. Jean-Claude Gakoso ko tile 10 bi kɔfɛ anw ka surasiya ministre bi ye irisila jamana kɔnɔ ya, a n'a tɛgɛ nɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ la surasiya nasira ɲɔgɔn dɛmɛw Congo Brazzaville ni irisila jamana cɛ. A ko irisila jamana jɔyɔrɔ ka bon farafina surasiyaw kɔrɔ doni na, ko nka farafina yɛrɛ gwɛlɛya kelen min bɛ a kan o ye k'a fɔ farafina ma se ka fara ɲɔgɔn kan, nka o fɛnɛ dabɔra a kama k'a sabu kɛ don min foroba kelen ta ko filanan bi ban, minnu ye sebaaya ta olu ye farafina tila u ni ɲɔgɔn cɛ. Allemagne dugu bala Berlin u k'a ma ko conférence de Berlin, farafina bosora ka sara da ka nin kɛ jamananinw ye. Jamana duma na juaya bɛɛ i yɛlɛma ka di i ko ŋɔmi setigi fɛ, ko gwɛlɛya de bɛ farafina kan k'a ka farafina jamana ka fara ɲɔgɔn kan. Volodymyr Zelensky Ukraine jamana ɲɛma a ti mɛn bilen nafolo bi tigɛ a la. Nin ye Amerikikaw ka jamana ɲɛma kura Donald Trump denkɛ Donald Trump Junior de ka kumaw ye. A kɛtɔ k'i ɲari labɔ Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky la. Jamana ɲɛma kura Donald Trump denkɛ Donald Trump Junior ja dɔ la bɔlɔlɔw kan. A fa kɛlen jamana ɲɛma ye kalata senfɛ, nin de kun bi ye o jaro. Donald Trump denkɛ ka nin ja bilalen bɔlɔlɔ kan, a kɛn bɛ ka Volodymyr Zelensky Ukraine jamana ɲɛma jigi tigɛlen jira a jɔn bɛ Ameriki jamana ɲɛmakura Donald Trump kɛrɛfɛ, a bɛ ka filɛli kɛ ni jigitigɛ filɛla ye. Dolari wari bie bolo bɛ ka suru, a jigi tigɛlen don, ɲarilabɔ don Donald Trump denkɛ fɛ. Ni ka sɔrɔ k'a sɛbɛ ja in sanfɛ, Volodymyr Zelensky Ukraine jamana ɲɛma i tɔ ye tile 38 ye, i ka dufa kɔnɔ wari o na ban. Nka maa minnu sɔn min ka ja olu ko décembre kalo tile 17 de fɔtɔ filɛ nin ye Donald Trump denkɛ fɛ, k'a sabu kɛ décembre kalo tile 17 nata de Ameriki jamana kuntigisigi kalata laada bi latile. Jamanadenw kɛlen kɔfɛ ka kalata, kalatala wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ wele ko grands électeurs, olu ye nafolobatigiw ni usine batigiw ni cakɛda batigiw ye. Olu fana bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka jamana ɲɛma sigi, o bɛ kɛ décembre kalo tile 17 o ye jamana kuntigisigi kalata latigɛlen ye. Ko Donald Trump denkɛ ka kuma bɛ ka taa o de fa fɛ. O fana da fɛ Donald Trump Ameriki jamana ɲɛmakura ko Kamala Harris mɔ n'o ye Barack Obama ni Joe Biden ka muso bɔ ye, a ye min bi k'a b'a dɔn k'a fɔ sɛgɛ bɛ u ka fanga ɲini dɔ la démocrate la, nafolo baden bɔlen kɔfɛ kalata in ɲɛɲini dɔ, ko jatew n'a mɛn a jira k'a fɔ nafolo tɛ la démocrate fanga ɲini dɔ bolo bilen. Ko kumana ale b'a fɛ a ka fanga ɲini dɔ la républicain u ka lajɛ ka la démocrate fanga ɲini dɔ bolo ma gɛn ni nafolo ye. Ameriki kunnafoni di sira dɔ ko Daily Mail o de y'a jira k'a fɔ Kamala Harris yɛrɛmankutu kuma ka jamana ɲɛmaaya ɲini dolari wari miliyɔn 20 ɲɔgɔn na u y'o de juru ta, jamana ɲɛmaaya dun ma sɔrɔ. Donald Trump sɔrɔla k'i kanto k'a bɛ bonya ale hakili mɔ k'a fɔ san 2020 don min na u bi ale jagoya bi fanga na kalata senfɛ u ye nafolo ɲini diɲɛ fan 4 bɛɛ lajɛlen la, ka nafolo baden sɔrɔ, ka laban ka na ye bi k'a fɔ les démocrates fanga ɲini dɔ nafolo t'u bolo,
k'ale b'a fɛ a ka fanga ɲini dɔ les républicains ka u boloma gɛn ka sabu kɛ a mago bɛ bɛn na ani les démocrates fanga ɲini dɔ cɛ kalata tɛmɛna ale ye bɛɛ ka jamana ɲɛmaa ye o kuma na u ka les démocrates fanga ɲini dɔ dɛmɛ wo min da yɛlɛla ni o ye juru dollar wari miliyɔn 20 ye o ka se ka sara u fɛ. Ame aw fo ka wale ɲuman dɔn ka labana ka jira aw la ka fɔ ni fana bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔliw na minnu labɛnna kunnafoni so ɲɛmaaya so fɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce a ka ɲamadalu la a k'an bɛn waati wɛrɛ nataw n'Ala m'an ka jɔnya jɔ an na.